numuya ka di ni ya caman ye ni bi barikaden kɔ taa numu la o de kama ne den ɲuman sɔrɔ i b'a banna fari ta ne k'o ko ɲuman dɔn ko ni cɛw ku cɛsiri la Umaru ne bɛ mama fo Umaru ne bɛ fa fo ne muso mun yina a den bɛ kɛ lolo ye nka ni muso ko ko ale ye ŋana ye a kɛra sokɔnɔ ŋana ye den na kɛ jafumani ye dɛ a tɛ se ɲinɛminɛ la jɛgɛ kelen tumu a bɛ kɛ sababu ye jɛgɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ e ma kɛ den lankolon ye i kɛra jigifaden ye e fa b'e fo i ba b'e fo e kɔrɔ n'e fo i dɔgɔninw bɛrɛ n'u ma Umaru i kumare so cɛ ni kungo cɛ o de kama ne ko dɔ ye so cɛ ye o tɛ kungo cɛ ye dɔ ye wulakɔnɔ cɛ ye a tɛ so cɛ ye marifadenni kunkanba Umaru kɔnɔnin fitinin mankan don le griot international de Mali Yaya denkɛ no jeli baba a bɛ sumu i jɔ la a tɛ sumu yɛrɛ ɲɛbali ye a tɛ sumu den lankolon ye a tɛ sumu bakili ye o de kama n bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ yanni maa dege hɔn na hɔn in a bɛ sɔrɔ cogo di o ɲɛ yɛrɛ lafiya jatigi Umaru ɲamakalakɛni dala ka nafa ka bon kuma fofo ma a bɛ sumu min profite kɛ nin yɔrɔnin fo ye e k'i hakili to yɛlɛbakun na diɲɛ ye bɔgɔ saba ye ka kɛ fantan ye k'i to waritigi la ka kɛ fantan ye ani k'i to fantanya la ni kɛ waritigi ye ani bomina ni kasange Umaru jɛntɔ ni saba la den caman ni n'a wolola ani doni ne bɛ ɲɔgɔn na den caman ni lafiya man kan ne ye cɛbakɔrɔ ye tuma bɛɛ daga sunɔgɔ la a fa ma ko dangaden wulitɔ lo n'a kɔrɔbayara a tɛ fa dɔn ko kuma tɛ ba ma fa jigila bɛ misɛnya ba jigila bɛ misɛnya u bɛna fɔ ko hali ne kun ka na den sɔrɔ jatigiw ani su Umaru e ba ka wolo ma ka manamana Fatuma ka wolo ye e ba bangena manamana Fatuma a ye den damadɔ de sɔrɔ a den dɔ bɛ yen o kɛra tori ye a ma nafa ɲa a tɛ foyi ɲɛ ni ɲɛgɛnɛ tɛ den dɔ wɛrɛ fana bɛ yen o kɛra basa ye den dɔ fana bɛ yen o kɛra nɔsi ye jatigiw ani ɲantuma dɛ ne bɛ baro i jɔ a la Umaru i kumare fadenw na kuncɛman na sumu ni ba cɛman fara Umaru i kumare i ni ɲantuma dɛ i ma fo diɲɛ ka di ne y'a ye n b'a fɔ ko diɲɛ ka di maaw bɛnnen don o de kama ne bɛ to k'a fɔ bani hadamaden i mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma ne wolola ka se san 25 ma ka na se san 27 ma fo ka na se san 35 ma e ma fɛn ɲɛ fa ye e ma fɛn ɲɛ ba ye i jilaja i ka tɔɔrɔ kana se diɲɛma ma n'o tɛ ne sara ten ne su taara feere kungo kɔnɔ hali dɔgɔ yɛrɛ tɛ maga e su la parce que e ye fu ye Umaru i kumare i bɛ maa jigi bɔ hɔrɔnya ni danaya n y'a sɔrɔ e la o de kama n bɛ kulela bi su in na i ni ɲantuma ɲamakalaw b'u dala ka nafa dɔ kuma fofo ma wa ne tɛ kuma fofo n tɛ kuma lankolon fɔ Umaru i kumare ni ne tigɛra maa na n tɛ jɛ kɛ n'a ye ne dara maa la i bɛ jɛ kɛ n'a ye maa bɛ tigɛ maa na ko ni kelen maa bɛ da maa na ko ni kelen Umaru i ni su nankamaden i ni su n bɛ segin a kan n tɛ sumu bakiliw ye n tɛ sumu bakiliw ye dɛ manifin lankolon n'a ye nafolo sɔrɔ a ka wari bɛ don fɛn fɛn na o fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tila k'a jugu de ye Umaru i kumare min profite kɛ yɔrɔnin fɔ diɲɛmaa ye n'i ye nafolotigi sigilen n'a ka nafolo ye
kana yela fe muse abi ma ni tenga kokoi kana yela fe muse nte na tabe bonya kana yela fe muse nte ebi bla ko ke balikela Umaru e kumale klo nyegele jonna tay me masala ni tu yiche kelenye atrase kadamo kama akone fa sura bene madumuninga halne matama soro dugu jera ni clip bele jelengen se nungunga me ko nyi ne manye soro fado mbege muruja nyebe badin jugulo bege muruja muso nyuma me to wulo muso nyuma tin fe ne jigi de serade ne jigi karila karama ga dantike akonde fanden abege seke ekera bolo kolonye fatela batela e jigi bana manala sunama me do jigi koro Umaru e kolonye galenjo kumare ko yongo de ko yongo jigi ala kana jigi ndanya ala kan sayere bakun goro ala kan ndese ala kan son ka kala kan so mo son may kuma goro manye halni ala e son mami nge kan e son tuguni namba ko mo ko sababu nala moto e soni abaga to ka je ko an ala fu ala ni je Umaru e kumare suce ni kungo je Umaru e kumare wati minasa kremo ga dandiga ke akoy jigi doyne e jigi mabba aya kan do tema ko wori soro to nyuma mine bolano nga nebe ko ke ban harama de ebe ko ke nimisati min kofe ore kan do na bira gele wore kadi ore kai suce ni kungo je mo barkada do ba jimi o tsira nyaka nyimi do ba nyaka nyimi o tsira dikono anishu bodo anishu barkado anishu dismu nan tan kolonye bismu barkate do to wala o Umaru e kumare dum nga fama e kumare jendam na numu yala jebe laba numu yala ne ko ta fege maga numu bolo fe ne be sadi o reka o sema do ta shine clé e nyabe numu nga fenye e be maga numu nga fena Umaru jeng kadi da mo benendo kana na tan ladzana kanyina jenne mako katla kanyina alako manfi ne nyina na alako abke ni musai kana ta warla kanyina alako ko juuf la matemaka jitu aklo nyigale nga khaya fa mo mata do mbato maka juga fa wama de kuma ko fonde afo ibito ala da jatigu aya fama ni deniye ndi ko bera don haga do kawusa watim nasa ay karmo ganyin nga ako jume ye karmo ka dantiga ako be nyamana di kan mo ka ya fama ni cera cey komo barako dema l'argent ni ebe daw ka ko ke maklan ci kontana ken so jala ama miri ko ko la ba ko fe o kalo be sa wadi mina ci kay milliardaire million ko affaire ta sia nyana abada ci kontana ase wala an so jala yetu aka ya fa mada fo ci ko la ko ale be la kalida ko to bakel ma ko be fo dina ga na jamina ay dinyi na bolo na sena amadin soro sababu mun kan ga to demi soro alo sababu gen na fuloyi nimisa warala ma ko sacha la do so si warala ya digu ne ko kanye ne ko dola kay rambal mo na war kadi ba kan ni ne yara ni na ma jako sucene kuma ce Umaru kumare bodin wani ya goy ngane sendran ne segelene kelden ba fa kana wulu fabali ba so go bena dumbado Umaru e kumare min bakli fo min nimisa ba do mi mo ken wala insigi ako mo dey mon namu ako
ko ne be kuma mana mai nyine ka donde na soro foron na soro bakilute jili sombolo be e Umar fe enishu Umaru e kumare o yongo di mesi yakan kata koyon dugutigila kana alimamina kana dimisenuna kana bogotigula ngafole welin be Umaru e kumare to ala na foro Umaru kumare mo be jamu nyine ka jenyawo numudo jenti gedo keto ngana do ka ngana do wele o ngana ma joya e Umaru enishu ne bo kuma kono ya mamai kuma bala mai anu shu jatige u jatigu nambe war nyini anga meri nyabi na fulo tigi chamana na fulo yere le buku nga uni misale no nda jatigu ni makala kan be bo kuma kono ya ko ni horanya